Ne ye Boumabel Jawara, n ye opérateur économique ye, n ye kunnafonidila fɛnɛ. Sogɛli ye kuma min fɔ effectivement a ye tiɲɛ de fɔ. N'i y'a ka kuma jateminɛ a bɛ fɛ k'a yira maliyɛnw na dɔrɔn k'a fɔ baara o baara n'i b'a daminɛ fana première phase tɛ dɔwɛrɛ foyi ye ka maliyɛnw ka jamanadenw ka danaya ɲini ani jamanadenw bɛ fɛ transition yɛrɛ ka taa ni taabolo min ye o fɔlɔfɔlɔ ye mun ye an k'an jɔ an yɛrɛ la filanan ye mun ye an ka bonya sabanan ye mun ye ka se ka dun ka fa kɛlɛ dun ka fa tɛ se ka kɛlɛ abada a tɛŋɛ n'i ma o kumana jamana économie yakubaya fo ka sɔrɔ taabolo min bɛ sɛnɛ la anw fɛ yen o ye taabolo ye min sera ban ye ka sɛnɛ kɛ k'a den engrais la an tun bɛ engrais dɔn de ni foro sɛgɛnna mais engrais yɛrɛ kɛra business ye engrais kɛra marché ye bi o n'a ɲɔgɔnnaw n'a fɔra ko bi ko sɛnɛkɛla dɔw bɛ yen jisɔngɔ yɛrɛ bolo jisɔngɔ yɛrɛ u bɛ min sara jisɔngɔ la o ka bon ni min yɛrɛ bɛ sɔrɔ donc Sogɛli ka kuma b'a yira k'a fɔ fɔlɔ kun ye mun ye k'a yira k'a fɔ jamana bɛ fɛ ka mara ni marabolo de o ye mun ye kɔfɛ dɛmɛw ale ni k'an boloja mɔgɔw ye o sera ban ye fɛn min kan ka kɛ bi an k'an jɔ an yɛrɛ la o de y'a kɛ a b'a fɔ ko kuma sera ban ye kuma ye mun ye n bɛ fɛ ka nin de kɛ n bɛ fɛ ka taa ni nin hakilina in de n kuntilenya ye nin de a jamanaden dɔ b'a fɔ n sɔnna nin ma dɔw b'a fɔ n ma sɔn nin ma dɔw b'a fɔ nin ye taabolo de maintenant principe donna ka ban mun de kan ka kɛ sisan sɔrɔ ka jidi dun ka fa ka sabati et je pense que jamana bɛ ka taa ni économie modèle min ye jamanaden bɛɛ bɛ wari sɔrɔ ka sɔrɔ mɛ bɔ a kalama parce que u bɛ ka taa ni modèle économique min ye u bɛ na ni système min ye an bɛɛ bɛ kɛ waritigi ye ka sɔrɔ an ma sɛgɛn ka wari ɲini parce que waritigiya ye min ye ka sɔrɔ an ma sɛgɛn ka wari ɲini ne jateminɛ kɛ Mali problème tɛ dɔwɛrɛ foyi ye mɔgɔ kelen bɛ mɔgɔ kɛmɛ ni yɔrɔ don mɔgɔ kelen u bɛ mɔgɔ kɛmɛ ni yɔrɔ don donc ka fɛɛrɛ kɛ adamaden bɛɛ ka se k'i hakɛ sɔrɔ ka sɔrɔ i ka hakɛ ma tɛmɛ bolo caman fɛ surki janjanw de kelen bɛ ka Mali économie bafoué Mali ka n'i ye Mali ta k'a lajɛ dossier kelen a bɛ se ka tɛmɛ yɔrɔ 7 kɛ alors que dossier bɛ se ka kɛ tɛmɛ yɔrɔ 2 wa nafa bɛ sɔrɔ a la wa wari saracogo fɛnɛ o kan ka yɛlɛma n bɛ misali d'i ma n'i ye an ka impôt ta k'a lajɛ El Béchir i bɛ ka fɔ impôt min bɛ kanni kɛ o impôt kelen bila ka wari fɛnɛ minɛ tun i n'a fɔ impôt min i dila ka ye yɔrɔ jumɛn ne bolo ni impôt y'a yira k'a fɔ i kan ka nin wari in de sara a bɛ papier dɔ de d'i ma i bɛ taa sara banque la foyi t'i ni impôt cɛ a tɛŋɛ Mali ma don o système na fo mɔgɔw de bɛ taa baarakɛyɔrɔ la hali permis ni fɛnw ta k'a lajɛ n'i y'a ye bi namara ni fɛn caman bɛ kɛ carte ko ninnu ni permis ko ni fɛn caman na passabila warijɛ di de bɛ tɛmɛ i ni agent ni ɲɔgɔn cɛ mais ni papier dɔ bɛ yen n'o o ladebila modèle économique dɔ bɛ yen ani modèle financier dɔ bɛ yen n'an sera k'o bila en place a b'an permet a bɛ tɛmɛ an ni banque i b'a fɔ passeport bɛ cogo min na donc je pense que pour Sogɛli ka mɛn nin n'a ɲɔgɔnna ma mais n'i kumara i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen chaque fois o b'a la ka kuma i ka kuma ta k'a lajɛ wo bɛ bɔ a la cogo jumɛn n'o tɛ Sogɛli ka kuma bɛ min yira kuma kun fɔlɔ o ye k'an yɛrɛ jira an ka ɲɔgɔn hakilina faamuya filanan ye mun ye o ye dun ka fa ani sɔrɔ bɛ jiri cogo min na wa nin ye sɔrɔ jiri cogoyaba dɔ ye n'i ye Sogɛli ka kuma lajɛ an bɛ don min na ko bi cɛduru o kuma banna o cɛduru tɛ ka jamana mara bilen jamana bɛ ka mara ni institution de les autorités de la transition CNT gouvernement ani ni présidence donc mɔgɔ min bɛ cɛduru o kuma la bi bi in na Abilaye Mayiga le ministre d'État cɛduru in ale t'o fɛ o mais a taara Mali kunnawolo kɔfɛ o ɲɔgɔn caman bɛ yen cɛ gɛlɛnw bɛ yen ni Amudine Mahamedine lajɛ bi sécurité ministre ta k'a lajɛ général in na ta k'a lajɛ mais a bɛ baaraba la mais bi ale tɛ cɛduru fɛ donc cɛ caman de bɛ yen minnu cɛsirilen don fɛn min ye sanu ta i k'a lajɛ économie bi Mali économie bɛ ka kɛ cogo min na a bɛ ka wari gérer an bɛ nin gɛlɛyaba in bɛɛ la a b'a la ka wari gérer ka na n'a ye mais ale tɛ cɛduru fɛ donc cɛw bɛ yen Sogɛli yɛrɛ fɛnɛ bɛ yen Sogɛli fɛnɛ tɛ cɛduru fɛ donc cɛw bɛ yen an bɛ gouvernement ni présidence mɔgɔ bɛɛ de fo an bɛ CNT membre ni CNT ɲɛmɔgɔ bɛɛ fo colonel Maliki Jaw bi an b'a fo c'est une fierté aujourd'hui pour nous les Maliens donc k'a fɔ ko parce que ko CNT mɔgɔw bɔra non choix de do c'est le gouvernement Assimi ye ko dɔ kɛ moi je suis très d'accord avec lui a fɔlɔfɔlɔ min ye Assimi évaluation de kɛ a ye évaluation min kɛ fɛn min ye an bɛ ka taa ni constitution kura min ye évaluation de kɛra évaluation kɛlen a ye mɔgɔw ta en fonction maintenant des ministères évalués minnu évaluer ka kɛ cogo min na a y'a ye k'a fɔ insuffisance bɛ yɔrɔ minnu na a y'o dafa ni yɔrɔ wɛrɛ dɔw fana ta insuffisance kun tɛ yen olu tigilamɔgɔw magoya bɛ yɔrɔ wɛrɛ de la min nafa ka bon ni nin ye ni ministère de l'éducation ta k'a lajɛ mais ministère de l'éducation ta k'a lajɛ mais elle n'a pas failli a ye baara min kɛ baara ɲumanbaw de kɛ an ye examen min kɛ kunnawolo dan don mais ale muso in nafa bɛ dɔwɛrɛ de la Mali kalanko ni kanko min kan ka don ba la o kan ka bayɛlɛmali ba kan ka cogo min na muso in kan ka taa o comité scientifique n'a a ɲɔgɔnnaw de la donc k'a fɔ dɔrɔn a ye gouvernement dépolitisé nin de y'a kɛcogo ye an bɛ gouvernement min kɔnɔ gouvernement n'i ye gouvernement sigi ni maa dɔ ye politique tɔn ka ca gouvernement min kɔnɔ olu ka taa kalafili la mun de bɛ fɔ danate a gouvernement tɛ danaya sɔrɔ wa mɔgɔ tɛ se ka sɔnni sigi a gouvernement ka baara kelen kan o de y'a kɛ n'i ye Sogɛli ta k'a lajɛ banfula fila de bɛ Sogɛli kun na Sogɛli ye politicien cɛ non mais Sogɛli ye technocratique yɛrɛ yɛrɛ de Sogɛli ye baaraninfinjɛkɛla de Sogɛli a bɛ se k'a bɛɛ minɛ fa
dɔw de y'a kɛ Choguel garde la k'ale to équipe kunna mais an mago bɛ baara taabolo kura ni fɛn minnu na ale ni Mali kura kan ka taa dugu ma dugu jukɔrɔ nafolo kan ka kɛ cogo min na tiɲɛ yɛrɛ la ministère dɔw bɛ olu fana bɔra ɲɔgɔn na donc je pense que a ye gouvernement dépolitisé wa a ma tila ka kɛ tugun ko gâteau tila don dɛ k'a fɔ ko bɛɛ ka wuli ka na kɛ mangeoire ye o diyara an ye kosɛbɛ an bɛ président félicité a ka nin gouvernement kura in na a fɔlɔfɔlɔ ye min ye ni finitigila k'a bɔra bɔlɔlɔ sanfɛ ni tenue i b'a ye k'a fɔ n'i bɛ compte b'i bolo Facebook sanfɛ teriw de b'i la ni page b'i bolo fɛnɛ abonné de fɛnɛ b'i la bon ni compte b'i bolo en général u b'a kɛ compte de kan e bɛ faso tenue don i bɛ bɔ n'a ye a fɔlɔfɔlɔ ye mun ye faso jugulamɔgɔ dɔ bɛ se ka don e la ka demande d'amitié ci ma n'a ye demande d'amitié ci ma e b'a accepter o ye n'a kelen terima ye a dɔw bɛ yen bi na u bɛ se ka ala lajɛ i bɛ baara kɛ kan min kɔnɔ ani i bɛ baara kɛ commissariat min na ani i bɛ baara kɛ baarakɛyɔrɔ min na n'a sɔrɔ tiɲɛnikɛla mago b'e la a bɛ se ka don n'o ye o kɔnɔna la a bɛ se ka profiter ka don i la o de y'a kɛ adamaden ka tenue ta k'i ka identité dévoiler réseau sanfɛ risque b'a la e yɛrɛ ma fɔlɔ e yɛrɛ min b'a la risque b'a la e ma an bɛ jamanaw ye i bɛ se ka tenitigi ka don a la ka don kan kɔnɔ ni tenitigi ka lahalayaw ye dɔw bɛ se k'u yɛrɛ teri kɛ tenitigiw ye u bɛ taa baro la a fɛ n terikɛ nana an fɛ commissariat la a bɛ se mun na a bɛ se ka na a bɛ yɔrɔ jateminɛ a b'a lajɛ yɔrɔ kan ka kɛ cogo min na attaque ni baaraw kan ka kɛ cogo min na nin bɛɛ bɛ se ka kɛ réseau bɛ se ka na ni nin bɛɛ ye laban fɛnɛ ye mun ye min yɛrɛ ɲana n'a bɛɛ n'an bɛ gouvernement félicité o la kosɛbɛ n'an bɛ décision in saluer kosɛbɛ o yɛrɛ tɛ dɔwɛrɛ foyi ye o fɔlɔfɔlɔ ye mun ye bi an bɛ ka MINUSMA gɛn ka taa o MINUSMA gɛnna ka taa an dun b'a la sigana t'a la k'a fɔ ko mɔgɔ jugu caman de donna MINUSMA mɔgɔw fɛ maa caman de bɛ yen min donna bi parce que MINUSMA ka retrait ka jugu ni fɛn bɛɛ ye MINUSMA ka retrait o de kɔlɔlɔ ka jugu o de tiɲɛni ka jugu donc bi n'a ma ɲɛ o baaraw b'a la ka kɛ maa minnu bɛ yen n'u ka identité yɛrɛ dévoilélen don réseau sanfɛ u ka bugunnatigɛ dɔɔnin don muso minnu nana dɔw bɔra Sierra Leone dɔw bɔra Libéria olu nana yɛrɛkun feerela yan su kɔnɔw don u bɛ barow kɔnɔ u bɛ maku kɔnɔ o caman bɛ yen tenitigi kɔrɔw de don agent de renseignement de don u bɛ se k'a lajɛ u bɛ demande d'ami ci tenitigi dɔ ma ka don i la o temps kɔnɔ hali musomanin cɛ ni muso ye kunna tenitigi dɔ ka hakɛ to u bɛ se ka don i la k'u yɛrɛ kɛ ka sunkuruya ɲini i fɛ ka essayer ka kan dɔn ka kan photo ta ka kan filmer ka renseignement ta k'a di an ye ECOMOG mankan na Nigeria contingent binna jan kɔnɔ ten de Mali taara u renfort mun na Mali de taara Nigérian binna yɔrɔ min na Mali de taara Nigérian remplacer o yɔrɔ la Nigérian troupe binna yɔrɔ min na le contingent nigérien la Niger élément mais a sɔrɔla min de fɛ mɔgɔw nana tantiw dilan ka essayer ka na yɛrɛfeere sow dayɛlɛ officier ninnu binna o kɔnɔna de la donc a bɛɛ kun ye tenitigi musomanin wagati min na u bɛna assaut lase kan kan tuma min na o y'a sɔrɔ officiers bɛ tantiw kɔrɔla la u bɛ chambre de passe kɔnɔna la donc u ye kan attaquer ka sɔrɔ officier bɛɛ occupé len don troupe tɔra a b'a kɛ cogo min na donc moi je pense que le Mali a suffisamment vécu des expériences Maliens bɔra ka taa mission internationale caman na u b'a dɔn n'i y'a ye u bɛ ka nin fɛn in ta o y'a dɔ ye sabanan ni naaninan ye mun ye a bɛna ni lagosi yɛrɛ de ye tenni fɛnɛ ma barisabula an b'a ye civil bɛ vie min kɛ tenitigi se k'o vie kɛ n'i sɔnna k'i bɛ kɛ tenitigi ye vie militaire y'a dama vie wɛrɛ de a bɛ sutura ko fɔ a bɛ yɛrɛminɛ ko fɔ mɔgɔ man ka faso tenni n'i y'a kɛ hadamadenw ɲɛ bɛ don tenni na a bɛ bonya bɔ tenni kan donc an bɛ se k'a fɔ nin décision ye décision ɲumanba de an bɛ gouvernement fo k'a waleɲuman dɔn ani ni état-major d'état-major fo na kosɛbɛ ka tila k'a lajɛ maa n'i y'a kɛ a ka d'an ye an k'a tigi ka capture kɛ k'a ci u ka numéro dɔ d'a ma an bɛ se k'a ci min na k'a tigi dénoncer ka tila k'a tigi yira walasa décision bɛ se ka bonya cogo min na bon gɛlɛya min bɛ transition kɔnɔ o gɛlɛya de fana ye politiciens sɔrɔ c'est vrai armée bɛ ka monter en puissance c'est vrai an bɛ k'an tɛgɛ bɔ faransiw bolo mais n'i y'a ye faransi ninnu si ma taa États-Unis ma taa mɔgɔ si ma taa mɔgɔ mana gɛn o bɛ t'i sigi Niger parce que taabolo dɔ de bɛ Mali kɔnɔna la n'o ma falen hali bi jamanadenw ka lafiya ma sɔrɔ o ye administration ye tiɲɛ na yɛlɛma foyi tɛ yɛlɛma an ma yɛlɛma foyi don administration kɔnɔna la taabolo kɔrɔ minnu bɛ yen o taabolo kelen de bɛ hali bi toujours le système financier commerçants tulo bɛ yen nɔ o bɛ se ka kɛ seere in ka kuma ma commerçant caman de bɛ yen mun yanni ka marché sɔrɔ i bɛ surafɛn di marché sɔrɔlen kɔfɛ to waritigi tigɛ de ka wari kan fɛnɛ i bɛ surafɛn fɛnɛ di o mɔgɔw de bɛ yen foroba jago bolo ma n'o ye marché public ye commerçants ni ɲani ni tɔɔrɔ bɛɛ bɛ ɲɔgɔn na o y'a fɔlɔ ye yɛlɛma ma k'o la bi yɛlɛma k'o la sini an bɛ se k'a fɔ bi ni ASIM bɛ se ka fɛn lajɛ ça c'est le système financier du pays tiɲɛ yɛrɛ yɛlɛma foyi ma k'o la an bɛ don min na ko bi hali sini surafɛn de bɛ ka file ka don administration maaw bɛ administration kɔnɔ hali sini olu t'a dɔn ko yɛlɛma yɛrɛ ye fɛn min ye taabolo kɔrɔ in de b'o olu la wa jamanadenw administration de bɛ jamanaden fitinɛ ka kɛ fanga kan o ye taabolo fɔlɔ-fɔlɔ ye filanan ye mun ye ça c'est le système administratif ka to ka kɛ
bolo fɛnw ka tɛmɛ bolo caman fɛ bolo caman ni fɛn bɛ tɛmɛ a fɛ a bɛ kɛ sababu ye bɛɛ bɛ sɔrɔ fɛn de ɲɛɲini i fɛ donc an ka aw dabila bi an bɛ yɔrɔ min na maliyɛnw bɛ yɔrɔ min na système administrativement u bɛ degun kɔnɔ n'i mago jɔra i ka papier min na k'a bila papier a bɛ taa yɔrɔ min na i t'o dɔn papier bɛ niveau min na i t'o dɔn fɛn min bɛ yen ni tile fila baara don o bɛ kalo kelen kɛ fɛn min bɛ yen ni kalo kelen baara don o bɛ san kelen kɛ dossier bɛ ta cogo min na o bɛ dati dossier bɛ ta cogo min na o bɛ dati donc u k'a lajɛ Assimi ka kɛ cogo bɛɛ la ka na ni réforme dɔ ye administration kɔnɔ fɛn fɛn tɔgɔ ko décret de b'a nommer directeur fɛn fɛn bɛ yen ou bien poste fɛn fɛn bɛ yen ko décret de bɛ mɔgɔ nommer u k'a bɛɛ kɛ concours ye u kana ni gare gestion des systèmes gestion axée sur le résultat u k'a lajɛ u ka ɲɛmɔgɔ évaluer à chaque 2 ans chaque 3 ans chaque 4 ans i police DG o gendarmerie DG o énergie DG o ka taa bila INPS DG o décret bɛ mɔgɔw bila yɔrɔ o yɔrɔ u ka mɔgɔw évaluer n'u ma mɔgɔw évaluer yɛlɛma foyi tɛ structure la o yɛlɛmaw kan ka kɛ structure la tiɲɛ yɛrɛ la n'o ma kɛ o tɔɔrɔ belebele o bɛ maliyɛnw kan fɛn min ye mana an b'a fɔ min ma ko la petite corruption o fana yɛlɛma foyi ma k'o la i ɲɛ bɛ nin na Faransi bɛ nin de lajɛ o de y'a kɛ ni Assimi sɔnna k'a dɔn ka jigin Choguel ka jigin Choguel min ye chef de l'administration ye a tɛna Choguel min ɲɛsin nin baara ninnu ma ka jigin administration kɔnɔ ka nettoyage kɛ n'a y'a kɛ don o don El Béchir m'a f'i ɲɛna kalo min bɛ ka Faransi bɛ rentrer Faransi mais n'i y'a ye Faransi bɛ Niger a bɛ Faransi kunna à tout moment ale bɛ se ka Mali bin ni corruption ye wa malidenw bɛ se ka fitinɛ don o don fanga in kama malidenw bɛ se k'u jajɔ fanga in ɲɛ don o don ka o kumana gɛlɛya ta ka fanga in sɛgɛrɛ ne bɛ se ka conseil mun di transition ma bi o de ye nin ye k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la décision minnu b'a la ka taa ɲumanw don mais an k'an kɔlɔsi yurugu kɔni nkalon ma yɛlɛma foyi t'o la fɛn min ye cadre ye minnu bɛ administration kɔnɔ cadre damadɔ cadre dɔw u b'u taabolo kɔrɔ la n bɛ se k'o de fɔ ka dugawu kɛ Ala ka jamana basigi